سورة النمل آية بشجان 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. ووقع القول عليهم بما ظلموا فهم لا ينطقون. ألم يروا أنا جعلنا الليل ليسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيتنا سوية هجرية باكلة أني كمناني أني بناني أني وورو شهر المحرم نيني هجرة سانكالو فلو بيسويني وفلاني ميلادي نصارى كجاتي بافلا أني مغاني ناني سانكالو ولون فلانا بيسويني وشيغيناي أمبي داودا بغو مسجد الرجاق وأمبوكونو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشر من كل أمة فوجا إلى آخر الآيات. يقول تعالى مخبرا عن يوم القيامة. على بافم مسمين كروتا لندو نابان كباريا كبو قيامة دوما. وحشر الجالمين من المكذبين بآيات الله ورسله أني تونيالي كلاو فرالين يغنكا منوني ألاكا آيو غالون تيغيا أني كاتشيدون غالون تيغيا وبي أولو السما كوناتي إلى بين يدي الله عز وجل كان وجو على كرو مسمي أكبر كرو تالندو ليسألهم أما فعلوه في دار الدنيا pour ala ku ñininka u ye ko munun ke nin jiya ñanamaya kono taqri'an wa tawbiha kwa kwe umma dusu kasiye ani lagosili wa tasqiran wa tahqira ani ku jasi ku doya ku jasi donc ala bena o de fo ni aya kono yomul qiyamah do to ñali kelaw munu ñi ala ka ayaw galonte ya ni ci do ala bu be fara ñogon ka ala koro abu ñininka o da to ala ko wa yawma nahsur min kulli ummati fawja ala ko yawmal qiyamah do jamakulu be ko ale be jama do fara ñogon ka manto be ale be jama do fara ñogon ka ay min kulli qawmi wa qarni fawja ay jama'ata mogo be jama be
ale ala be jama'u do fara ɲɔgɔn ka olu la mimman yukajjibu bi ayatina mɔgɔ be jamakulu be ni jama'u do be fara ɲɔgɔn ka ka bɔ aw la jɔnw do minnu ye ala ka ayaw galon tigɛya manto bɛ kiyama kɛnɛ kan o manto jamakulu minnu ye ala ka ayaw galon tigɛya ala be olu fara ɲɔgɔn kan kama qala taala nin bɛ komi ni ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ uhsuru alladhina jalamu wa ajwajahum suratu safati kɔnɔ ala ko aye tɔɲalikɛlaw fara ɲɔgɔn kan anu olu n'a ɲɔgɔnnaw minnu kɛra tɔɲalikɛlaw komi ɲɔgɔnw a y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan wa qawluhu taala fahum yunzaun ni ala ko bɛ fara ɲɔgɔn kan fahum yunzauna qila yudfaun dɔw ko n'u bɛ ɲɔgɔn ɲɔni kana u b'u fara ɲɔgɔn kan tɔɲalikɛlaw fara ɲɔgɔn kan qiyama dɔ n'u bɛ ɲɔgɔn ɲɔni kana dɔw ko yunzauna kɔrɔ o de wa qala qatadatun waja'atan taruddu awwalahum ala akhirihim qatadatu ko ako waja'a ye mun ye waja'ata ye mun ye mana ubu folo sagi kana u labanw ma mana jama in bɛ ɲɔgɔn fɛ kana de folow tɛ ta ka labanw to labanw fana tɛ to kɔfɛ nu u ni folow bɛ tigɛ ka bɔ ɲɔgɔn na u b'u ka folo mɔgɔw sagi ka taa u laban mɔgɔw ma u bɛɛ de faralen bɛ ɲɔgɔn kan kana yunjawuna kɔrɔ o de donc u bɛ na nin cogo la u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kana si tɛ ta ka si tɔ u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn fɛ kana hatta ija jawu fo n'u nana ala ma wa waqfu bayna yaday llahi azza wa jalla fi maqamil musa'alati fo n'u nana u y'u jɔ ala kɔrɔ ɲininkali jɔyɔrɔ la u bɛ ɲininkali jɔyɔrɔw na n'u y'u jɔ ye ala kɔrɔ qala akajabtum bi ayati wa lam tuhitu biha iliman amma jaa kuntum ta'malun wa ala b'u ɲininka a b'a fɔ aw ye ne ala ka ayaw galon tigɛya k'a sɔrɔ an m'u dɔ fɔlɔ u bɛ aw tun bɛ mun na diɲɛ kɔnɔ ay fa yashaluna an itiqadihim wa amalihim yawmal qiyamah do ala b'u ɲininka u ka dusukuna sirifɛnw na an'u ka baara kɛtaw a b'u ɲininka u ka aqidaw la an'u ka kɛtaw فلما لم يكون من أهل السعادة تمام أولوكرا ومك كنا ديا مغوية وكانوا كما قال الله عنهم وكرا يكون على يريو فوتشكم آية وركنو فلا صدق ولا صلى أولوكرا مغو دي جيا كنو مغو منو على كوتشيا تيجيا وما صلي ولكن كجب وتولى mais u ye ala ka ayaw galontigɛya de k'u ko di ala bato ma fa hina iz qamat alayhim alhujjatu o yoroni na ni ala y'u ɲininka huja joruka walam yakunu lahum ujurun yatajiruna bihi ujura fana ma sɔrɔ bolo n'u bɛ ujura fɔ ni o ye parce que cidenw cir'u ma kuranna kalannu kan delila fɔr'u ye diɲɛ kɔnɔ u banna de u y'ala ka ayaw galontigɛya ni ala y'u ɲininka qiyama kɛnɛ kan huja joru kan ujura ma sɔrɔ u bolo haja yawm la yantiquna wala yujanu lahum fayatajirun o de y'a to suratul mursalati kɔnɔ ala ko qiyama don ye don dɔ ye don min ni mɔgɔ o mɔgɔ ni ni cidenw t'a ma se qiyama kɛnɛ kan i tɛ se ka kuma wala yujanu lahum fayatajirun ala te jendu ma fana u ka ujura fɔ mɔgɔ mɔgɔ ni tiɲɛ ma se qiyama kɛnɛ kan i tɛ se ka kuma ye o jente di ma fana k'u bɛ ujura si fɔ o de y'a to ninnu u ma kuma sɔrɔ ala y'u ɲininka huja jɔru ka kuma ma sɔrɔ bolo wa hakaja qala ha huna nin de kosɔn ala ko ya wa khali qawlu alayhim ala ko janga kata ka kuma wajibira uka bima jalamu u ye tonyali min kɛ diɲɛ kɔnɔ
وسبب لا جنغ كتا كما واجبرو كقيامة كنكا فهم لا ينتقون ولو تسكا كما فنا جنغ كتا كما واجبرو كا وتسكا كما فنا كوبو يرد فهو بيبو جرفو أي بوهتو فلم يكون لهم الجواب معنى وبوبرا ويودد جابوا مصر برو لأنهم كانوا في دار الدنيا جلمة لأنفسهم parce que utumbe jiya kono jiya soyin kono wakati mi ukera yorokun tonyo bagade uyu yerekunde tonyo وقد ردوا إلى عالم الغيب وشهادة أو قيامة كنا فنكا وفلك سجى كتام مسام من به كود دغلين أني كنا كم مسام من بابدو الذي لا تقفى عليه قافية مسام دغو فنت دغو عليلا ثم قال تعالى منبها على قدرته التامة من كوفي على كم مسام من كورتال نا بانك حكيلي جيجي akasheba ya dafala na kan masaya min kabbo wasani rafi ana akakko munun korotaleno alladhi tajibu ta'atuhu wa li'inqiyadu li awamirihi masammin na wajibiranka an ka bato na wajibiranka an kan yire koro akan yamar kaunye abake ka yire kan masaya yiranna wa tasdiqu anbiya'ihi fima ja'u bihi min al-haqq alladhi la mahida anhu anin masammi a wajibilen banka akan nabi nyuma ni min nana uni cinya min nana an ka cinya mina cinya min ni jinga yorotala oda to ala ko alamu yarawu anna jalina layla liyaskunu fihi ala ko yala umuma uluma yawa ni ala de yesu felake dibiye puru kasabati ola ay fi jalami layli لتسكن حركاتهم بسببه نعلا دي سوفلا كدبيه pour مغموني ايت تلفلا بكل لا مغلا اني تاكنا سغلا على يسوك او مدبيه pour اكل لا في سوكونو ناينا وتهدوا انفسهم ويستريحون من نسب التعب في نهارهم انو انونا فرانيونكا وفريكولون اللافيا kabo uye shege munun ketile felala su felala unada una sabati farkolo na lafiya ala de masayna yesu fela keninye ka kam masabati fenye ka ke dibiye ni su donna nambe sabata kono anye shege minye tile fela kono pour ankal lafiya ala de masayna yoke wan nahara mubshira ala de masayna ye tile fanake yeliye ay munira musriha ka telefona fula noro ka yelembo akono fa bi sababi jalika yatasarrafuna fil ma'asi wal makasibi ni telefona ni dugu jera telefona bora yelem bora o sababu la hada madum be takana sagu ke ubu kabbalun yini ube barawke wal asfari wa tijarati ube tatama yorula ube jago ke sanni ferawke وخير ذلك من سؤونهم التي يحتاجون إليها أنولون أن يغنوا كقولا وبحتاج كومنونا على دبت تلبو كدوجي كتلفنا كني هذا مدومبو كما كون ينبو أقوم على دين نونك إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون تمام على النون فو أكوتا من شبه نوننا مغوية مغمنو نوبل لمنيا donc ala fule kan ni nema nunu fo nunu nya tamanse ka ala kan masaya yira ka ala ka sheba ya yira ka ala ka korota yira masammi ka yirila konni ala kelempew de kanka batu foy manka batu ka faraka mo munu nya mu'minu ye nin ko be ala kan masaya yira utigirula nu be da ala kola nu be ala kelempew batu wote foy fara alaka ويوم ينفخ في الصور ففزع من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله وكل أتوه داخرين آية ناني
وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر السحاب صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون. على بانك باريا يوم القيامة دون كجاتيجي أني سرنيا في منوبا يخبر تعالى عن حول يوم نفقة الفجر في سور. على بانك باريا دومي ني فينيلي بك بورولا ni hadamadenw ka jatigɛli ye ala b'o kibaruya de fɔ an ye ala ko o yawma yunfaku fi suri a ko o don israfilu bɛ fiɲɛli kɛ buuru kɔnɔ fafaji'a man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah ni israfilu ye fiɲɛli kɛ buuru kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ sankaba 7 la danfɛn danfɛn bɛ sankaba 7 la danfɛn danfɛn bɛ dugumakolo 7 la a bɛ ja bɛ tigɛ fo ala yɛrɛ y'a kanu ni minnu ja tɛ tigɛ sinon a bɛ ja bɛ tigɛ wa kullu atawuhu daghirin awa danfɛn bɛ dɔgɔyalen bɛ na ala ma yawmal qiyamah don buuru fiɲɛli a hadisaw bɛ na dɔɔnikɛbaw ye buuru in fiɲɛli kɛ siɲɛ 3 نفقة الفجر ونفقة السائق ونفقة الباس دو يبور فينيلي كيسينا سبب فينيلي فلو دانفن جابي تيكي فينيلي فلنا دانفن بيبي سا فينيلي سبنا دانفن بيبي كنو كجوغيا مكنكا دو ياكي سباي mais dɔw y'a kɛ 2 de u ko minnu y'a kɛ 2 ye u ko nafqatul fajri ale de ye nafqatul sa'iq u bɛɛ de kelen ye wa nufiqa fi suri fa sa'iqa man fi samawati wa man fil ardi o nana aya wɛrɛ la fiyɛli kɛra buuru la danfɛn danfɛn bɛ sankaba 7 la danfɛn danfɛn bɛ duguma bɛɛ bɛ sa donc dɔw ko fiyɛli ye 2 dɔrɔn de nafqatul fajr wal sa'iq finyeli folo danfem be jabe tige sankaba 7 duma ko 7 bebe sa finyeli fulana bebe kunu israfilu de be buru infinye donc ala fule ko buru finye jatige buru finye de foya nafqatul fajr fi suri wa huwa kama jaa fi hadith ni finyeli abe kuma nana hadisa la chogomi qaranun yunfaqu fihi gerende do ni finyeli beke ala wa fi hadisi sur abe buru ka harisa kono inna israfila huwa alladhi yanfuqu fihi bi amri Allah ta'ala malika min to israfila o de be finyeli ke buru la malika banani be ala ye baara di a kelen kelema baara min ni ɲanamali dilolen b'a la ni ninko dilolen b'a la Mikael ala ye sanji ko ni falenfɛnw kibaruya de di o ma ji falenfɛnw ni u ɲanamali bɛ a la ni u ɲanamali b'a la Jibrilu ala ye wahaw de ka kibaruya di ale ma wahaw fana be komi nin de a bɛ ni ɲanama de yulqa ruhu min amrihi ruhu ala yɛrɛ ye wahaw wele ko ruhu ko ni
parce que ni wahaw fana be ni ɲanamaya de ni limana n'a ye ka baara kɛ n'a ye o be jibrila bɔrɔ wahaw ni ɲanamali b'a la malakul maut ala ye nun boli di ale ma malakul maut ala ye nun boli di ale ma ale de be ni ma fɛ be sa malakul maut de be kan ni mina israfil ala ye fiɲɛli di o ma n'a ye fiɲɛli fɔlɔ kɛ bɛɛ ja tigɛra bɛɛ sara n'a ye fiɲɛli filanan kɛ n'i ma fɛ n'i sara i bɛ dugukolo yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ ka nin bɛ israfil ka buru in kɔnɔ n'a ye fiɲɛli filanan kɛ ni kununi ye danfɛn kelen kelen n'i ma fɛn kelen kelen i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i nin bɛ ka bɔ buru da fɛ i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ taa dɔ i la i bɛ ɲanamaya i bɛ wuli donc ni malikiya naani ala ye baara di a kelen kelen ma baara min ni awa a dilelen bɛ nin kɔ la israfilu de bɛ fiɲɛli kɛ buru la ni ala ka ɲamaru kan ye fa yanfugu fihi awwala nafqata alfajr bunkasiri ko a ko israfilu bɛ fiɲɛli kɛ buru la fiɲɛli fɔlɔ jatige fiɲɛli yutawiluha a b'o buru fiɲɛ janya de a b'o janya de jatige ta wajalika fi akhiri umuri dunya o bɛ kɛ diɲɛ si laban de la maana diɲɛ laban hina taqumu saatu wagati min ni qiyama bɛ jɔ ala shirari nas min al ahyai qiyama bɛ jɔ hadamaden minnu bɛ ɲanamaya dugukolo kan wagati a bɛ mɔgɔ jugu qiyama bɛ jɔ mɔgɔ jugu de kan fa yafjahu man fi samawati wa man fi al-ardi ni jatige fiɲɛli kɛra fiɲɛli fɔlɔ danfɛn bɛ sanka 7 la danfɛn bɛ dugumakolo 7 la a bɛ ja bɛ tigɛ illa ma sha Allah fo ala yɛrɛ y'a kanu ko minnu ja tɛ tigɛ olu ja tɛ tigɛ bunkasiri ko olu ye juma ye wa humu suhada ko sedisu fa innahum ahya'u inda rabbihim yurja'un sedisu olu kan niw ɲanamalen de bɛ ala fɛ arijanna kɔnɔ ala b'u garijɛgɛ arijanna kɔnɔ k'u ladumuni arijanna kɔnɔ jatigɛ in tɛ olu sɔrɔ bunkasiri ko illa ma sha Allah o ye olu de sedisu minnu nin bɛ arijanna kɔnɔ jatigɛ tɛ olu sɔrɔ أن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كارثة من عبد الله بن عمرو ما ala ka jɛ ka bɔ a ma ko ciden ko ala ka tanu na kisi baka yakhruju dajjal fi ummati fa yamkusu 40 hadisa de bena fo fiɲɛli kibariya de bɛ hadisa min kɔnɔ ciden ko a ko dajjali bɛ bɔ dugukolo kan a bɛ tile 40 de kɛ jama cɛla mantonw cɛla la adri 40 yawma aw 40 sahara aw 40 ama min ye hadisa ma fulanye a ko ciden ko a bɛ 40 kɛ mais ko ale t'a dɔn tile 40 de don wa ou bien san 40 de don wa ou bien kalo 40 de don ou bien san 40 don ko ale kɔni m'o dɔn mais ciden ko 40 mais hadisa sahalen bɛ tile 40 a b'o o de kɛ o tile 40 ciden ko sallallahu alaihi wasallam a ko a ka ewa tile dɔ bɛ o bɛ komi an ka san kelen de a ka tile dɔ bɛ o bɛ komi an ka kalo kelen a ka tile dɔ bɛ o bɛ komi an ka dɔgɔkun kelen a ka tile tɔw n'an ka tile tɔw ye kelen ye o nana risa sahalen kɔnɔ o fɔlen de sɛbaw ye ciden ɲininka a ka tile min bɛ komi anw ka san kelen yala a ka don kelen min bɛ komi anw ka san kelen yala don kelen bato ba anw masa o la ciden ko ayi a b'a ka san kelen bato bɛɛ de jate mina k'u lako a ka don kelen a ka san kelen bato bɛɛ a b'a bɛɛ jate mina ka lako don kelen in na sɛbaw y'a ɲininka de sɛbaw ka ɲininkali ye nin de min dilolen bɛ olu ka bato ko ma mais fɛn o fɛn ye kayibu ko de ko dogolen ko de ni ciden y'o fɔ dɔrɔn
sebo ka hakkili serera o ma hakkili ma sha afamu ma o belli manano yede me o kabbato dilolembe minna o bo nyininka ko ya nyininka ni yorola della fule kata ni yorole da doni ke ba ko jamana do be kalo woro o be suude la utettileye kalo woro fana tile de be suute jamana do la yere ulute suni tile do kudai uluka bato chogo be ke chogo di o doni ke ba uya atanni hadisa de la dajjali ka hadisa de la uko o jamana sugu munu tile woro e kalo woro ubake suude la tile teye ube e wa kalo woro ubake tile de la suuteye uluka bato chogo uni jamana munun ka suru ni tile be boye ka biye ubu ka bato jate ta ka leru de la ka lakku u ka don kono uni jamana munun ka suru ube u leru de ta ka barakenu u ka jamana kono ube yoromi ni tile yere ni tile ni su yere de ta au bola u te tile yere de pew au ka bato chogo aka sungalo suni ho ani jamana munun ka suru ube kalo min su ko sungalo abosu aka suguri du anaka suntige abata o jamana ka lerula aka sallun abata o jamana ka lerula tilebe boka bi jamana minna adelela tara ka bo dajjali ka hadisa indela o ko fe ciden ko fa yabu asullahu isa buna maryama ni dajjali ewa jigina dajjali bora dugu koloka ala be isa buni isa maryama denke ala bo fana aba jigi fa ye wasu min fule akorte ko aba kunu isa masade isa nyana madde be sankabala amasa anyana bale de be ala ba jigi de jinyala ba ala be isa jigi maryama denke ka annahu urwata ibn mas'ud cidenye isa ani mogo min bolen do ira yo fo ako urwata ibn mas'ud ako isa be jigi ko isa be komi urwata ibn mas'ud ko anode bolen fayatilibuhu fayuhlikuhu awa isa be dajjali nyini abe dajjali faga isa abe dajjali nyini abe dajjali faga summa yamkusu nasu sab'a sinina laysa baina isinani adawatu ni okera ciden ko hada madon be sanwolon fulake nyogonka jugu yatte mugo sini mugo ce bebe nyogon kanu odade hada madon be nya wolade jugu yatte mugo sini mugo ce summa yursilu Allahu rihan baridatan min qibali sami ciden ko okofe ala be finye sumalendo ci kabo sami famfelai فلا يبغى على وجه الأرض أحد في قلبه مثقال جرة من خير أو إيمان إلا قبضته ni ofiye sumale mfana chira mugo bejiya kono ni miskala jara hake dengenya bileni fitini hake limaniya bidus kono finye imbedo ila abin nimina ofiye sumale mbin nimina a wakati mumini be dugu koloka hari dengenya bileni poa hake limaniya de bidus kono finye imbedo ela abe enimina hatta law anna ahadakum dagala fi kabdi jabal hari naw dola kele dona farade kono kaka chamancela finye imbedo inofe kabakuru hari ni dona kabakuru de kono kaka chamanche kono finye imbedo inofe la dagalatuhu alayhi hatta taqbadahu finye imbedo yikaye kati nimina hari ni dona farade kono قال سمعتها من رسولكم سمعتها من رسول الله صلى الله عليه وسلم تمامي عبد الله بن عمرو ايني حديثا ينفو او اكوني حديثا من فلان كما من فلان ني اكوني نيمه اكاچيدندلا ما فوني نيرede نين نيمه اكاچيدنا قال فيبقى شرار الناس ako ciden ko hada madun jugumaw de beto dugu koloka ni pinye sumalenye mu'mini ben nimina hada madin jugu de beto dugu koloka fi qifati tayr
ube teliya kata kojugu keli ma ni dungo keli komi ni kono panto ka teli cogomi kono panto ka teli cogomi de o mogo jugu nunu be teliya kata cinyali ni dungo keli ma o cogo de la wa ahlami sibad anu be yada nyogonka ka jugu ya nyogonka komi kungo kono fen waraw ni fen kungo kono na la ube yada nyogonka ka nyogon jugu ya nyogonka cogomi de ka nyogon faka cogomi de wa hada madum be ko cogo de la du koloka la yarifuna ma'rufa wala yunkiruna munkara ute ko nyumando ko nyumaye ute ko jugu ko fayatamassalu lahum shaytan kuto wala halala shaytane fana be misaliya uye shaytane fana be ayere misaliya uye fa yaqulu allan tastajibuna shaytane ba fuye atenjabewa fa yaquluna fama ta'muruna ko hada maden jugu munu be dugu ko ba fo shaytane iban nyamra ni munye fa ya'muruhum bi ibadati al-awsan shaytane be o hada maden jugu abu nyamra ni boli batoy wa hum fi jalika darru rijquhum hasanu aysuhum kuto uka wala halala uka garjage ukanyin uka balo chogo ukanyin garjage be suru ka balo chogo kanyin kuto wala summa yunfaqu fi suri fala yasma'u ahadun illa athqa litan wa rafa lita kuto wala israfilu be buru funye fulanake mugo site buru finye kamme illa asqa lita fu ibi kanjenge wa arfa lita wakati dola ibi kan korota puru ka buru finye kai lame ibi kanjenge te ka korota te puri ka buru finye kan lame qala wa awwalu man yasma'u rajulu yalutu hauda ibilihi ciden ko mo folo min be israfilu ka buru finye kai me o ye cɛ dɔ de ye n'a b'a kɛ ka bɔgɔ dɔ a ka ɲaame bɛ min fɛn min na wo min b'a la ou b'a ka yɔrɔ min cira a b'a kɛ ka bɔgɔ kɛ ka yɔrɔ datugu pour ka ji don a la ɲaame bɛ min cogo min o cɛ fɔlɔ de bɛ sarafilu ka buru fiɲɛ ka mɛn a b'a ka ɲaame mina a b'a kɛ ko o de dila ka bɔgɔ k'a la pour ji kana bɔ qala fa yushi'u ويشأخ الناس نيتشي مبورين فيني كم ني علي فلو يبيرون فيني كم أبسا مغو تو ببسا دونك ني حديثا فلكا فيني لك فلاتين ني فلو parce que abe bunkasiri bolonko mogo munun be buru finyeli nke sabaye bunkasiri be ulola ale fuleka fulana fo sabana benake kununiye mais doni ke baga wero be woye min saha finyeli fula donc ale fuleka fulana fo ya bebe sa ni cheyin fulo ya kama be sa mogo to be sa summa yursilullah aw qala yunjilullah matara nin kera besara ala be sanji do ala ba jigi ka annahu tallu aw qala jillu sanji be jigide ka toni ka nyogo nyoni kana ko min sanji be jiga be nyogo nyoni kana tallu yogode aw qala jillu ba ko ewa komi suma be na togomi mais hadisa sarahu bagaw doko ko tallu inde ka kene minya hadisa mafula ode fule ka sika yala ciden ko tallu aw jillu no uko min ka kene tallu inde ka kene parce que hadisa inana na choko werela ciden ko e wasanji mbe nyogo nyoni ko minni che ni jera i muso ko ni la wajibe bo abe nyogo nyoni ka bo choko mi sanji mbe nyogo nyoni ka jigi o choko dela tallu ye ode na ko tallu aw qala jillu nu'manu saku nu'manu min hadisa mafula ale de sikara yala tallu de fora ube jillu de fora me tallu inde ka kene fatumbitu minhu ajsadun nas ni sanji nana ni sanji pana bidebe ke sababu ka hada madun farikoro fale kaburu kono mo be yoromi
hadisa wɛrɛ la nin sanji fana bɛ tile 40 de kɛ jigi la tile 40 nin sanji b'o de kɛ jigi la hadisa wɛrɛw kɔnɔ su bɛ ka kaburu kɔnɔ ni ewa i ka farikolo kɛra bɔgɔ ye a taara yɔrɔ o yɔrɔ nin sanji fana bɛ tile 40 de kɛ jigili la a bɛ ɲɔgɔn ɲɔni ka na komi lawaji bɛ ɲɔgɔn ɲɔni ka bɔ cogo min n'i ma fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i farikolo bɛ fare a b'i farikolo fale k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ fara ɲɔgɔn kan fatunbitu min asijadu nas summa yunfaqu fihi ukhra ama sabanay bun kasiri bul summa yunfaqu fihi ukhra o kɔfɛ ni hadisa la fiɲɛli bɛ kɛ bunu la siɲɛ wɛrɛ o tɛ siɲɛ sabanan ye sawa fa ijahum qiyamu yanjurun ni fiɲɛli sabanan in kɛra buru la hadamadenw bi u yɛrɛ sɔrɔ i kununa minnu kɛr'u la u jɔra qiyama kɛnɛ kan u b'a kɛ ka qiyama kɛnɛ kan kow lajɛ siranya ko minnu jɔrɔ ko minnu bɛ qiyama kɛnɛ kan u bɛ bɔ ka jɔ qiyama kɛnɛ kan ka u lajɛ summa yuqalu ya ayyuhan nas halummu ila rabbikum o kɔfɛ u b'a fɔ hadamadenw a ye na a tigi ala ma waqifuhum innahum mas'ulun a ye hadamaden bɛ jɔ sisan u bɛna ɲininka a ye hadamaden bɛ jɔ u bɛna ɲininka summa yuqalu o kɔfɛ a bɛ fɔ akhriju ala b'a fɔ akhriju basan nari awɔ mɔgɔ minnu bɛ taa tasuma nin yɔrɔ hadamadenw ɲɛ a ye olu bɔ a ye tasuma nin yɔrɔ bɔ hadamadenw la olu ka taa tasuma la fa yuqalu min kam u b'a fɔ ala tasuma nin yɔrɔ ye joli ye hadamadenw na fa yuqalu ala b'a f'u ye u b'a f'u ye min kulli alfin 999 ala b'a fɔ mɔgɔ ba kelen bɛɛ 990 olu bɛ taa tasuma de la ba kelen bɛɛ hadamadenw na ba kelen mɔgɔ 990 olu de tasuma ni yɔrɔ ye qala fadhalika yawma yajalu wilidana shiba a ciden ko yɔrɔ de denɲɛrɛnin minnu sara qiyama kɛnɛ kan u kunsigiw bɛ jɛya denɲɛrɛnin minnu bɛ qiyama kɛnɛ kan u kunsigiw bɛ jɛya ni nin kuma mɛnna jatigɛ bolo siranya bolo wa jalika yawma yukusafu an saqi o don in de ala bɛ hijabu bɔ a gɛlɛngana la tafsirikɛlaw dɔw b'a ala bɛ hijabu bɔ gɛlɛyaw la ala bɛ hijabu bɔ a gɛlɛngana la wa qawluhu ثم ينفخ في الصور فلا يسمع أحد إلا أثقى ليتا وعرف ليتا أكون فورا حديثا كنو كم غسيت بورين في كم فو إبي كان جنة إبي كان كروتا ليتو هو صفحة الأنوغي ليتو يموني كان كري أي مال أنوغه ليستمعه من سماء جيدة la ñine muñe a tigi ba kan jenge pour aka kay me ka bo sanfe kosobe fa hadihi nafqatul fajr donc min fuleni aya kono ya ninde ye jatige ka buru fiye summa bara zalika nafqatu sa'iq o kofe sayaka fiyele be wa huwa al maut wa yasaya summa bara zalika nafqatul qiyam li rabbil alamin o kofe fiɲɛli min bɛ kɛ sababu ye bɛɛ bɛ jɔ danfɛnw tigi ala ye o bɛ kɛ wala bunkasiri bolo ale ye fiɲɛli in kɛ sababu ye komi an y'a fɔ cogo min fiɲɛli fɔlɔ bɛɛ ja bɛ tigɛ fiɲɛli filanan bɛɛ bɛ sa fiɲɛli sabanan bɛɛ bɛ jɔ danfɛnw tigi ala kɔrɔ bɛɛ bɛ kunu wa huwa an-nusur min al-qubur li jami' al-khalaiq o ye mun ye ka bɔ danfɛn bɛɛ ka bɔ kaburu kɔnɔ walihaja qala taala wa kullu atawhu dakhirin nin de kosɔn ala ko bɛɛ dɔgɔyalen bɛna ale alama kuranna ko ale alama qiyama kɛnɛ kan quriya bil maddi wa bi ghayrihi ala al fi'l aya ija kala ka maddu kala
do ya kala maddu tala alal fili kabila baraka wa kullu bimana wahidu kullu kore munye mugo kelen be ibina alama dagirin ay saghirina mutihina mugo kelen be ibina alama qiyama keneka I dogoyale ya ala batoto ibe ala kanyamar kam batoti sagola la yatakhallafu ahadun an amrihi mugo site to ala kanyamar kainko ado ala ka nyamaru kay ni qiyama joli be joli qiyama keneka mugo site to oko kama qala taala comme ni ala ko aya wore kono wa yawma yad'ukum fatastajibuna bihamdihi ala ko yawma qiyama do ala bawwele kabo kaburu kono abebe ala jabe ni ala ka tanune kana wa qala taala la ko aya wore kono summa ijada'akum da'watan min al-ard ija antum takhurujun o ko fenni ala yawwele kabo dugu kono kono aw bebena abebe bo dugu kono kono kana alama mbaluma ko be hadama de nyede hadama de ko bele bele bade banye ko min ni hadama de mu'mini ni hakili jigirala nabi nyina pembe ko ni pishi nyana ki hakili jiga alala min nyen qiyamawiye o ko fe ala ko watara aljibala tahsabuhu jamidata ado ni eye kulu laje e nyana kulu sabatilendo anodela wa hiya tamurru marra sahabi me kulu mbake kabolide komi kabanobe boli sanfe chokomi qiyama jojo ni kulu bamunu ni anya bola usabatilento tongola de qiyama jatige kama kulu mbe bo abebe bo anola abe bolide kabudu koloka komi kabanogo be boli chokomi ay taraha ka annaha sabitatan baghiyatan ala ma kanat alayhi ni eye kulu nye e nyana kulu sabatilende chokomi aba chogodela wa hiya tamurru marra sahab kasura bake kaboli komi kabanogo be boli chokomi ay tadulu ani amakiniha qiyama jodo kulu mbo wule kabu nola kama qala taala komi ni ala ko ayawre kono yawma tamurru samaa'u mawra ala ko yawmal qiyama do sankaba be boli aka boli dambela wote siru ni jibalu shayra kulu be tama bala katamba kabudu koloka wa qala taala la ko yashaluna kanil jibal cido beni nyinin ka kulula ya lawo ni jiya be wuli kulu ube to u chogode la ube ke chogode fa khul yanshifuha rabbi nasifa afuye cide ka fo alabe kulun ke mugude ka suru ka woyo finye nofe afuye kulun unuka bele bayani fule ka girili min fule nenye kiyama jatige ni kiyama joro kama kulu be mugude kake kome bogo mugude abebe ci kake kome bogo mugude ka suru finye no fe kata o de beke fa yajaruha qa safa kulu be bole ka bodugo koloka dugu kolo dala kenyele nembeto annugule fo itala ni qiyama be wuli mbalimo o de ato ala ko lillahi mirasu samawati wal ard kulu be dugu koloka etasi baka iri baka dinga bala tinti bala abebe boyre dugu kolo be dala kenyede komi dungare abe dala kenyede komi dungare adala kenyele no dinga tala tinti tala foi tala safa anugule la tara fiha iwajan wala amta ite dingaye dugu kolo ina ite tintiye ala abebe dala kenye de dugu kolo be ko chogo de la kulu be boaka etashi mbebeci abe dala kenye wa qawluhu ta'ala o ko fi aya kun haribbi ala ko masami koro taleni sunu allah alladhi atqana kull shay awan ninya ala ka barade مسمين بفهم بدلا كانيه كدا كانيه أي يفعل ذلك بقدرته العظيمة على بنونك كنا كشيبا يدي كشيبا من قبو الذي قد أتقن كل ما خلق
ale ala de ye fɛn bɛɛ labɛn a ye fɛn o fɛn da a y'a da ka labɛn de wada fihi min alhikmati ma wada k'a ka kodɔn min n'a b'a dɔn ko min na ko dɔn a la adamaden ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim nin bɛ dɔɔnin kɔfɛ hadamaden mun ye e marasa k'i laso k'i bila i tigi ala ma masa min ka bɔ nin bɛ dɔɔnin kɔfɛ e bolo innahu khabiru bima tafalun awa ala abe koko ke a kɔnɔna a kɛnɛmala ala b'a bɛɛ dɔn dɛ ay huwa alimu bima yafalu ibaduhu min khairin wa sharrin fayujajihum alayhi ala jɔnw bɛ koko kɛ a hɛra ma na juguma ala b'a bɛɛ dɔn a b'u sara bɛɛ kan bɛɛ ka fota ni ka kɛta bɛɛ ala b'a bɛɛ dɔn jɔnw ka fota bɛɛ u ka kɛta bɛɛ a b'a bɛɛ dɔn a b'u sara ka fana summa bayyana taala hala su'adai wal asqiyai yawma is tuma min ala ye qiyama ko fɔ ka saka kunu fɔ o kɔfɛ ala mɔgɔ kunnadenw bɛ kɛ cogo min qiyama kɛnɛ kan kunnangow bɛ kɛ cogo min qiyama kɛnɛ kan ala nan'o fana bangan ɲɛ faqala ala ko man jaa bil hasanati a ko ni mɔgɔ min ni baara ɲuman kɛlɛ nana qiyama kɛnɛ kan falahu khairu minha sara bi ye qiyama kɛnɛ kan min ka ɲi ka ɲuman kɛlɛ ɲɛ ni n'a nana dɛ parce que baara filɛ hadamaden i ka baara ɲuman kɔlɔsi cogo fila la baara ɲuman sani i k'a kɛ kɔlɔsili dɔ bɛ yen baara ɲuman kɛlen kɔfɛ kɔlɔsili dɔ bɛ yen sani i k'a kɛ a kɔlɔsi yɛrɛ jira kana yaala sani ka baara kɛ fɔlɔ baara kɔlɔsi yɛrɛ jira kana kɛ a la i ka kɔlɔsi yɛrɛ jira ma a ka kɛ ala kelen pewu kama baara kɛlen kɔfɛ fana a kɔlɔsi i kana kunnadali da la kunnadali kana tugu a la a kɔlɔsi i kana kaba i yɛrɛ la ka ɲaga i yɛrɛ la ka ɲaga i ka baara la ni yɛrɛ jira yɛrɛ baara la san'a ka kɛ a man ɲɛ baara kɛlen kɔfɛ ni waso nana ye a la kaba nana ye a la i ɲagara a la o y'a tiɲalen kunnadali nana o y'a tiɲalen o de y'a to ala ko man jaa bil hasanati pour i ka baara ɲuman in ka to i bolo i n'a kana qiyama kɛnɛ kan nin ko fila kɔlɔsi sani a ka kɛ min b'a tiɲɛ o kɔlɔsi a kɛlen kɔfɛ fana min b'a tiɲɛ i yɛrɛ kɔlɔsi o kana kɛ n'a bɛ tiɲɛ wala i n'a bɛ se qiyama kɛnɛ kan a ko ni mɔgɔ min ni ɲuman kelen nana qiyama kɛnɛ kan a tora i bolo a sabatira i bolo i n'a sera qiyama kɛnɛ kan sara bi ye min ka fisa i ka ɲuman kɛlɛ qala qatadatu bil ikhlas qatadatu ko a ko baara ɲuman bɛ to i bolo cogo di ka na n'a ye qiyama kɛnɛ kan a ko a bɛ to i bolo ka na n'a ye qiyama kɛnɛ kan ni dusun kalasi de baara ɲuman bɛ to i bolo ka na n'a ye qiyama kɛnɛ kan ni dusun kalasi de wa qala jaynul abidin jaynul abidin ni ɲɛ ali ibn abi talib mɔden dɔ ye a ko hiya la ilaha illallah a ko hasanatu baara ɲuman kelen ye mun ye ni a tora i bɔ i n'a sera lagara a ko la ilaha illallah mana tawhidi kuma ka fɔ i nɛn kan k'a sɔrɔ bi dusukun kɔnɔ i ka ɲɛnamaya kan ka s'a kan waqad bayyana taala fil mawdil akhar ala y'a bange yɔrɔ wɛrɛ ɲuman kelen ni ala ko a b'a i sara fɛn na min ka fisa a ye a y'a y'o bangaɲɛ yɔrɔ wɛrɛ anna lahu asru amsaliha ko ɲuman in ɲɔgɔnna ta de bɛ k'i ye ni ɲuman kelen sera lagara a ɲɔgɔnna tan bɛ k'i ye wa hum min fajarin yawma idhin aminun nunun tigilamɔgɔw minnu ni baara ɲuman in kelen in nana qiyama kɛnɛ kan baara in kalasira a kɛlen kɔfɛ a ma tiɲɛ ka kaba yɛrɛ la a ma tiɲɛ ni kunnadali ye olu de bɛ kisi o don qiyama don ka jatigɛ ma ni mɔgɔ min ni ɲuman sera qiyama kɛnɛ kan qiyama kɛnɛ jatigɛ minnu bɛ yen e kisilen bɛ ka bɔ ma o jatigiw tɛ e sɔrɔ kama qala fil ayatil ukhra komi ni ala ko aya wɛrɛ kɔnɔ la yahjunuhum al faja'ul akbar
ala ko nyuman kela munu ni nyuman sera qiyama keneka ako qiyama ka joroba ate uluhu junu joroba min be qiyama keneka ate uluhu junu wa qala ta'ala afaman yulqa fi an-nar khayru am man yati amina yawm al-qiyamah ala ko yala mu'min na lebe bila jahannaba tasuma kono lagara yala ode kanyi ba ube mu'min hakili sigilembe na qiyama keneka de mu'min hakili sigilembe na qiyama keneka ode kanyi wala hadama dem fana nimbe hakili sigi dima qiyama keneka afora de bara nyuman ka ke tauhidi ka soroy bolo tauhidi qalasilen ka soroy bori ka nyana moya kay ka saka wa qala ta'ala wa hum fil qurafati aminun ala ko aya wore kono akon minye nyuman ke lawunye mo nyuman ku lube arjanna so korota lewna u hakili sigile jatige tu soro wa qawlu ko ala ko o man jaa bi sayyiati awa koni mo min ni bara juguna na qiyama keneka bara jugu fana yere korosi togo fula bala folo iki yere korosi kana bara jugu ke yere mina ika siralanye ikana bara jugu ke yere korosi togo ya fula na bara jugu la bara jugu kelen kofe tubi kabwala hada madenki yere korosi bara jugu fana manin togo fula de isira alanye ikana ke na akera ibolo mumba to ina te she lagarama tubi kabwala ina kana she lagarama oda ta ko manja bi sayati pour ini nyuman kana juguman kana pour ini juguman kana she lagara ko fula folo israela nye ke yere kolo she kana juguman ke ni ma ke ina be shewa fulana na keri bolo pour ina kana she qiyama keneka tubi kabwala taubatan naso konan ja tubu men nimni make emi yere korosi bara jugula e yake ima tubi kabwala fana ina sera qiyama keneka mumbeke fakubatu ujuhuhum fi an-nar ala bulu tigla mugode biru unyeda ka jahannaba kono minni juguman na qiyama keneka ala bu biru unyeda ka jahannaba tasmala ay man laqiya Allah musian la hasanata lahum nim mo min ala kumbe nyogonya ni bara jugu de be bolo bara nyumati bolo wa qad arjahati sayiatu ala hasanatihi kullu bihasabihi ni kan nyu ewa jugu mawunde giriyara kateme kan nyuma unka ala ko lutigila mogoma hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun ala ko alete nim mo sugu sarani foye nuka baraketate juguma ala tilelen do to jidi kade ni na sera qiyama keneka imma ana ya fa ima ube ani sareka juguma nyokonama qala adalun kabiru jiddan min ahli lim doni ke baga chaman ko doni ke baga wula fi qawli o man ja bi sayati konni mu'min ni bara juguna na qiyama keneka doni ke baga jate chaman de ya fu kosobe ko ya anni bi shirki musirkiya anko jenul abiduna ko bara nyuma tauhidi la ilaha illallah bun kasiri ko akon ewa bara jugu infana doni ke baga jate chama nyafo ko shiriku ni mu'min ni mushriki ya shera ala mallagara ala bibiri nyeda ka jannaba tasma kono balma wode ya to anka woleli anka nyanamaya wolele ka ke tauhidi ka koyi woleli kun folo hada madem ma konnan ja shike mo ye kateme ni wele kata tawhidi mo iman nyuma ya shike hada madawnya kateme ni wele kata tawhidi mo hada madem ma nyuma shike hada madawnya kateme nube hada madum baga kubali mushriki yala wada to ciden ko man mata la yushriku billahi shay'an daghala al-janna wa man mata yushriku bihi shay'an daghala an-nar ciden ko ni mugo min sara e sera alama qiyama ima fuyi fara alaka ibedo arjanna kono ciden ko ni mugo sara fana mushrikiya bi bolo bara nyuma cha yare bolo chogo beta jannaba odi atumbani ma weleli bejiya kono nube mogo wele kata jogo nyuma undema ayeke cinya tiguye ayeke danna ya mawuye
aye hinna aye bange bago bato aye sinji tugu aye hinna ka furumusola aya ka dow mara ko tugo nyumana ni hadama don wele kata jogo nyuma ma diyan kono me mu wele kata tawhidima na sara shirku ka foy manye tumu ha kullahu akan mushrike imba kan nyuma betuse ka boy foy manye oda to sheikh salih fawzani fawjan ya nyininka ko kutuba kala nonu do ani wajulu kala do kulu ka wajulu te foy kan ni jogo nyuma unte ani ikawa muso kamina jogo nyuma ani don kamara jogo nyuma o ka wajulu bebo de ka ute tauhidi fo akon nunun te dawa kala uye nunun kan ni dawa sugu yere to ya ko de kanya teliye dawa tauhidi tala akwa be komi ni abe komi farikolo ni ye kunkolo tige ka bwala ube abe komi farikolo ni mborala dawa sula made do dawa ni tauhidi de ta kono ko jogo kanye muso mara jogo kanye chenu muso mara jogo e ka wajuli ni ka kutuba bebo de ka tauhidi kisete foka wala ite mugo bale ka bo mushrika ka wala dawa fude do abilali yere de kausa kele parce que niye mugo wele kata jogo manita hudi to yu bila bara fula a jogo nyana jogo na sara mushriki yaka e ya bila bara fude la sara sita ye lagra ni jannabate me niye mugo wele kata tauhidima aye tauhidi do ka ala do ka tauhidi sabatira adusukun kono ani junubu sera ala malaba ya fay ni mugo sara tauhidi ka dorobe tar janna amma fo mugo ka jogo ni jogo lankolo nyakete me niyo mugo wele kata tauhidi sabatira mugo bolo asara jogo ka abe do arjanna kono imma depuis mugo fulo munum be dar arjanna kono ala na fuama ika tauhidi unkoso ini junubu sera ya nya fari matari janna ube ni alama ya fima inata jahannaba kono iye junubu kabaira junubu munu ke inata jahannaba kono ni ka junubu janira ka boila ika tauhidi ni labo jahannaba kono ni latari janna an ka wele like kata tauhidi mambe minfo janko an fule ka nyanama ya jamana mununa u hatagilente foila katme tauhidi ka u hatagilembe tauhidi de ka tauhidi dawa tauhidi foli a faran fansili fulan ka foya mushrikiya foli na faran fansile puru ku yere krosi jamana makote foila ko bo folo jamana makote foila ko bo awa cidem be ka dawa folo kera ode cidem be ka weleli kera ode fana kata cidem folo nuhu kana cidel labat muhammadu sallallahu alaihi wasallam abbe ka dawa kera tauhidi de ka muharib bi an ka derisu fule kallaba ode la nyuma nina nana lagara do ya tafsiri tauhidi juguma nina nana lagara ibe bila jahannaba kono tafsiri kala chaman yake shirku de alakan kesa alakan tanga subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. suratul naml ayat 7. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. حتى إذا جاءوا قال أكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما